N balimaw, hali na kuma très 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 urgent et très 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 chaud. N balimaw, yɔrɔ ka kalan, mais yan'an ka don la fɔlɔ, an bɛ dugawu don Mali ye fɔlɔ. Bi dimanche 30 mars 2025, maliyɛn bɛɛ lajɛlen sanbe sanbe, Ala ka san wɛrɛ seli k'an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ ɲɛna. Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye, Ala ka Mali kisi kasara ma. Maa ma bɛ ka Mali janfa, maa ma bɛ ka kojugu ɲini ka ɲɛsin an ka jamana ma, maa ma bɛ ka maliyɛndenw janfa, a kɛra activiste o, a kɛra maa sugu sugu, a kɛra président ye o, a kɛra ne ye o, a kɛra e ye o, maa ma bɛ ka hɛrɛ ɲini ka ɲɛsin Mali ma, Ala k'o sankɔrɔta. Maa ma bɛ ka Mali janfa, Ala k'o tigi bin, Ala k'o bin fo k'o kolonkolo. Bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko amina. Maliyɛnw, an bɛna information min d'a ma, kabako ko kabako kɛra dugu kɔnɔ tuguni. École de médecine mɔgɔw de fana filɛ de ka fɛngɛ grève décider k'u bɛ taa grève la. Yɔrɔ Gabriel Touré mɔgɔw, o dɔgɔtɔrɔso, o docteur ko k'olu talen don grève la fo ka u ka fɛngɛ, comment on appelle, u ka mɔgɔ min minɛlen bɛ sɔrɔsiw bolo, colonel dɔ de kɛlen bɛ k'a don kaso la en tant que k'a ma bila. Maliyɛn, yɔrɔ bɛ ka kalaya, an tɛ dogo aw la dɛ. Mɔgɔ caman fana bɔra ka mankan ci, aa, dugukoloko kɛlɛ sera. An ye maliyɛn dɔw mankan mɛn, minnu tɛ ko in yɛrɛ yɛrɛ dɔn. N bɛna ko in sɛgɛrɛ fɔ an ɲɛna bi. Caman de bɛ ka bɔ ka kule fan bɛɛ, aa, ee, dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw, u bɛ ka Mali ta otage la, u bɛ ka u yɛrɛ dama dɛmɛ. Nin tɛ syndicat ka ko ye, syndicat ka ko de don dɛ. Syndicat de wulila ka wuli ka jɔ kɛ walasa terrain ka di bɛɛ ma. Syndicat ye terrain min ɲini ka titre foncier k'a la, n'a dira docteur mɔgɔw ma, ni docteur kelen nana ka don kaso la o terrain kelen kunkɔrɔ, o ye docteur, o ye médecin, o ye professeur médecine bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ de. Maliyɛnw, a t'i n'a fɔ ko mɔgɔ dɔ bɛ kɛlɛ la k'u farala ɲɔgɔn kan, o tɛ dɛ. Manipulateur, nkalontigɛla minnu bɛ transition kɔnɔ, u bɛ ka essayer ka mɔgɔw kunkolo salo salo ka kɛ i n'a fɔ docteur mɔgɔw bɛ ka ko kɛ dɛ, u bɛ k'a dama, o tɛ dɛ. U b'u jo de ka na. N bɛ fɛ maliyɛnw ka faamuya, n bɛna secret fɔ an ɲɛna. D'abord, école médecine mɔgɔ, a filɛ nin ye, Gabriel Touré yɛrɛ kɔrɔ fɔlɔ, a y'a lajɛ mun kɛra bi fɔlɔ. Ko docteur dɔ ni tentigi dɔ de kɛlɛla fɛnko la, a tɔgɔ Gabriel Touré mumɛ, mɔgɔ si tɛ yen. Ko docteur dɔ ni tentigi dɔ de kɛlɛla fɛnko la, a tɔgɔ terrain ko, foncier ko la. U ye docteur kɛ minɛ k'a datugu, juge y'a minɛ k'a datugu. A filɛ nin, mɔgɔ si, u ye mɔgɔw to fɛn na dɔrɔn ko baara bila, ko baara bila. An bɛ Gabriel Touré la yan, Gabriel Touré la yan, an sigilen dɔrɔn ko grève, grève. A bɛ sɔn mɔgɔw ye tigi ta ka fɛn bɛɛ ta. Nin ye kɔlɔkɔlɔ mɔgɔ tɔɲɔ ye. E Asimi, nin ye mɔgɔw tɔɔrɔ, walahi, a bɛɛ ni Ala cɛ. Hali ni min bɛ kɛ sa, u man ka mɔgɔw ka tigi minɛ ko après aw bɛ taa grève la. Han, kɔrɔbaw sigilen filɛ, an y'an sigilen to dɔrɔn ko grève. Voilà. Ko docteur dɔ minɛra, han. Docteur dɔ minɛna, tiɲɛ don. Maliyɛnw, a minɛna kun min na, yarɔ, mais école de médecine mɔgɔw fana décision kan k'olu bɛ taa grève la, a bɛɛ sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la. Olu ye u ka fɛngɛ bila, voilà, ko arrêt de travail, notification arrêt de travail, ko le comité syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique de la faculté de médecine, voilà, tient à exprimer, voilà, à exprimer sa profonde indignation. Voilà, n bɛ fɛ ka yɛlɛma tantɔ de. Voilà, voilà, sɔnna sisan. Voilà, a y'a to n bɛ segin a bɛɛ kan pour que a ka ɲɛ quoi. Monsieur le ministre, le comité du syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique de la faculté, donc école médecine mɔgɔw, o professeur fɛn fɛn bɛ yen, a fɔlɔ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen, a bɛɛ taara grève la. U ka grève fɛn filɛ, n bɛna kalan maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kalan mɛn ko le comité syndicat, voilà, le comité syndical du syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique de la faculté de médecine et d'odonto, voilà, stomatologie et de la faculté de pharmacie tient à exprimer sa profonde indignation face à l'incarcération arbitraire de notre camarade professeur Bourlaï Samake, membre du syndicat national de l'enseignement supérieur. Face à cette injustice flagrante et aux abus, le personnel de l'enseignement supérieur est, voilà, est victime. Nous avons décidé en signe de protestation de décréter un arrêt de travail immédiat à ce jour jusqu'à la libération sans condition de notre camarade. Voilà. Cet arrêt concerne l'ensemble des travailleurs et des enseignants-chercheurs des deux facultés et couvre toute activité hospitalo-universitaire, notamment les animations pédagogiques, l'encadrement des étudiants et direction de thèse, toutes les activités hospitalisées, toutes les activités essentielles. Nous exigeons la libération immédiate et sans condition de notre camarade. Nous exhortons le gouvernement et et de bonne volonté à prendre des mesures nécessaires pour mettre fin à ces enceintes aux libertés fondamentales et garantir un climat de travail et de bien, et de bien être respecté et équitable. Dans l'attente d'une réponse diligente à notre demande, nous restons mobilisés et déterminés à défendre nos droits. Veuillez agréer, monsieur le ministre, l'expression de notre haute considération. Maliens, vous avez un message de qui? Ministre ma, ko akolu fana barajo. Ah, flan ya korone. Injustice là-bas ni do. Jamana imbe kamara tuko mina. C'est pas bon. Baby ça ok. Et puis anye mu fana me amena vocal do fana kala. Malien bela jere ngani vocal la me. Parce que moko chaman bora, chaman be ka kule ko pourquoi ko okol et fenga et docteur so moko beta grève la ko parce que doron ko terrain ko problème temena u barake nyon do ani moko do che amake tende syndicat de Boubolo dugukolo de dira syndicat togola dugukolo dira syndicat de togola ou be syndicat mi kono dugukolo dira o de togola titre foncier ko ka di docteur Bema ale ka titre foncier ba bolo malien be ka kuma ina mede ale ka titre foncier ba bolo wakati mina. Qu'est-ce qui s'est passé? Et colonel do de tara plainte tigale contre la ka minɛ ka don kaso la alors que a ka titre foncier dafalen ko an ye mun mɛn vocal la ko Kati préfet yɛrɛ mɔgɔ dɔw bila ka na k'a fɔ ko faute bɔra olu de la ko de terrain feere colonel dɔ ma mais ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fili y'olu sɔrɔ minnu ye terrain feere colonel ma olu tigi olu ko ko filila ɔ n'o ko filila pour que cɛ tɛ bila ka bɔ kaso la non juge de dimina sa ko non ko fo cɛ ka to kaso la. Mɔgɔ nin de fana ko ko cɛ bɛ bila u tɛ ka cɛ défend ko parce que k'u bɛɛ ye docteur ye dɛ u bɛ ka comment on appelle la cɛ yɛrɛ tɔgɔ ko u camarade ko la ko Burulayi Samake docteur mun minɛna n'a b'u bolo kaso la u tɛ docteur tɛ ka taa grève la ko parce que ko docteur de don dɛ docteur bɛ ka taa kɛlɛ la parce que docteur yɛrɛ de ye fɛn dɔ di u docteur ɲɔgɔn ma juge de filɛ k'o fɛn kɛ nkalon ye. N'o kɛra nkalon ye syndicat b'i da don o la o diyagoya de n'a ka sɔrɔ a yɛrɛ de wari bɔ a yɛrɛ kun ka taa terrain dɔ san dɔrɔn mɔgɔ dɔ y'a don kaso la mɔgɔ si t'i da don o la dɛ mais manipulateur transition dɛmɛbaga propagandiste nkalontigɛla dɔw de bɛ ka bɔ ka ko yɛlɛma ka kɛ i n'a fɔ nin man kan syndicat man kan k'i da don na alors que terrain mun kɛlɛ bɛ ka kɛ terrain mun nɔfɛ dɛ syndicat ka terrain de don syndicat de ye terrain dira syndicat de tɔgɔ la ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ko ko boro kɔnɔ syndicat ka responsabilité b'a la parce que olu de y'a démarche kɛ kuma bamanankan de fɔlen filɛ ta t'a la tu t'a la mais ni bɛ version français kɛ u yɛrɛ ka vocal bɛ yen minnu yɛrɛ ka vocal k'a la an bɛ jɛ k'o lamɛn o la donc kuma fa filɛ kuma ba filɛ abus de pouvoir de bɛ ka kɛ transition in kɔnɔ awa u k'a dabila n'u m'a dabila a bɛ jouer fanga in kan ala sago aw sago an ye mun sɔrɔ ka fɔ an na o de ye nin ye maliyɛn fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔna na n'a ye Sendwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔna na mɔgɔ kunkoloni yɔrɔ la a b'o digi a sɛbɛnnen bɛ la ko saisie code promo voilà a sɛbɛnnen bɛ la ko saisie code promo a bɛ ne ka code promo don ne ka code promo tɔgɔ de ko urgent n'a ye urgent don dɔrɔn 10 euros bɛ na ka compte kɔnɔ o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don n'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔ bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka Orange numéro enregistré téléphone kɔnɔ n'u tɔgɔ m'u ka carte kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ Orange Money la sur place Sendwave la solution wari ciko fɔlɔ tɛ dɔrɔmɛ kelen sara wari ciko filanan sabanan bara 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 1,99 € Sendwave la solution o de kun don maliyɛn kan bɛn.